kasarawale o tun kɛra i n'a fɔ o tun nɔgɔyara Burkina Faso kɔnɔ nga lɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la karilon a yira ko jɛnkulu maramafitigiw kɔni o ye bɔnɛ jigi faso fan caman na. An bɛ nin jankata kunnafoni in daminɛ ni bɛnkanni wale min kɛra Esakan dugudennin na ni ale bɛ Dori faaba kɔnɔ Sahɛli mara la. O dugudennin na kama sɔrɔ chrétien diina maaw olu bɛ ɲɔgɔn kafo yaasa ka se ka to ka u ka matigi bato. Cɛ marafatigiw minnu si ma dɔn o puyira ka bɔ olu kan ka mugu ci ni maa ninnu na u ka l'église kɔnɔ. Maa 15 kɔni olu bɔnɛna o nin na. Banbagatɔw cɛma 12 kɔni olu benna l'église kɔnɔ. 3 olu ma kisi u ka jogilenw na kama sɔrɔ o tun sera ni olu ye dɔgɔtɔrɔso la. Laseli min bɔra Dori ka Montperso ra olu y'a yira ko nin waati gbɛlɛn na olu bɛ Ala dari yaasa maa minnu kɔni o fatura Ala ka hinɛ o ra ani minnu jogira ko kɛnɛya ka se ka di olu ma. Montpero ka laseli kɔnɔ olu fana y'a yira ko olu bɛna o jija Ala bato ra yaasa nin dibi kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ bɔnɔ jigira Ala ka se ka olu dusukun yɛlɛma. Kunu karilon kelen nin fɛnɛ na ka taa faso kɔrɔnfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nata bɔni dugudennin na n'ale bɛ Fadan Guruma faaba kɔnɔ. Damatɛmɛ walekɛlaw sera o yɔrɔ nin na o kɔnna ka o ɲɛsin sorodasiw ani yɛrɛkɔrɔsi dugulenw ka dagali ma. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko o ma kunkɔrɔta sɔrɔ o yɔrɔ min na o ye o ɲɛkilen misiri dɔ ma yɔrɔ min na Masa Ramani batobagaw olu tun ye o yɛrɛ kafo ka to ka fajari seli. Nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan jateli ma se ka lɔn maa minnu bɔnɛna o nin na nin kasara wale nin kɔnɔ. Nin bɛnkanni wale nin bɛ kɛra tuma n'a min na gwɛlɛya damadamani mi polisi minnu sigilen don o yɔrɔ nin na groupement d'unité mobile d'intervention 49 kɔnɔ ani u ka ɲɛmaaw o kɛra sababu ye polisiw yɛrɛ ka ɲɛma ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko polisi minnu bɛɛ sigilen don nin yɔrɔ nin na gumi 9nan kɔnɔ olu ka o yɛrɛ sɔrɔ Wagadugu bi tɛnɛnlon nin na. Damatɛmɛ wale laban min kɛra kunu karilon o kɛra Burzanga dugu ra n'ale bɛ jamana camancɛ kɛ kan fan fɛ Kɔngusi faaba kɔnɔ o yɔrɔ nin na bɛnkanni walekɛlaw olu ye taa don finitigiw ka dagara sorodasi 9 bɔnɛna o nin na 13 o jogira o sera ni olu ye Wagadugu yaasa ka se ka o furakɛ. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.